An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Sɛnɛkɛlaw, baganmaralaw ani mɔnikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ soba min kɔnɔna na n'o ye APCAM ye. U ka lajɛrɛ sigiko 50nan o nun donna tarata tɛmɛnen de. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali minisiri bolo min ka cɛw bɛnnen don sɛnɛko ma ka fara ale kan mɔniko ani baganmara minisiri o fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Amadu Kamara Seydou Ɲare Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. Mali sɛnɛkɛlaw, mɔnikɛlaw, baganmaralaw ani jiriturulaw olu tɔgɔla soba min bɛ ni an b'a wele ko APCAM, Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali. A y'a ka sigili 50nan 50e session ordinaire a y'o boloda min senfɛ u dana don u ka baarakɛlenw ani baarakura minnu bolodalen don san nata kɔnɔna na ani gɛlɛya minnu sɔrɔla ka hakili jagabɔ ko olu kan. No hakilina ɲuman dɔ vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ in kan yan. Ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ de ne ka don APCAM ka assemblée consulaire la fɔlɔ de ne. Donc vraiment n ye kuma minnu mɛn bi o ye dayɛlɛli yɛrɛ dɔrɔn ye. Ministre fila ye kuma minnu fɔ vraiment kuma dɔ mun mɔgɔ jigi sigi. Bon ne ka jigi ne kɔni bi mun laɲini fɛn fɛn fɔra nin kɛnɛ in kan a ka se ka waleya. Nin ye a siɲɛ 50nan de ye n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen nin kan. San o san anw dun kan ka se ka ɲɔgɔn ye siɲɛ fila. Nin ye a siɲɛ 50nan de ye n'anw bilara sen kan an bɛ o de kɛ ka na a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. A taabolo ye min ye anw ye min fɔ siɲɛ 49nan kɔnɔna na an bɛ segin k'o de ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Yala nin fɔra wa yala nin ma fɔ wa yala yɔrɔ dɔ b'a jɛ wa an b'o de fara fara ɲɔgɔn kan ka na bila bolo kelen kan n'an y'o kɛ ka ban. O kadara kɔnɔna na u ka lasigiden bɛ Mali fan o fan k'a daminɛ Kayi fɔ Kidal ka se Menaka ani Tesalit. U bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na tile 2 kɔnɔna na u ka baara n'o de bɛnnen bɛ sɛnɛ, mɔni, jirituru ani baganmara ma. Nafa ni gɛlɛya minnu b'o la o baara kɔnɔna na ka hakili jagabɔ olu kan yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na. K'a fɔ minisiri ɲɛna yafa ɲini kɔfɛ u k'a se jamanakuntigi ma k'anw b'a fɔ k'a fɔ ka waleɲuman dɔ kɛ da kan a nalen tile Mali tɛna ne hakili la an ka secteur ni a ma ɲinɛ o kɔ a ma ɲinɛ o kɔ ka da kan a ye nɔgɔ subventionné k'a kɛ 2200 ye ka semence subventionné ka insémination subventionné ka aliment bétail subventionné ka tila ka tracteur 1000 ɲ'a ma min b'a co an bɛɛ bɛ se ka Ala barikada ka aw barikada saro samiya an bɛ se k'an waso ni saro samiya de min ma min kɛ don min na an k'o fɔ n'i y'a mɛn samiya a daminɛ gɛlɛyara mɛ a nɔgɔyara kojugu ne hakili la n'i ye tracteur ko nin yɔrɔ bɔra a bɛ dɔgɔya an bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ minisiri mun don u b'u ka baara dɔn u b'u ka baara fɛ mɔgɔ bɛ bila fɛn dɔ la n'i t'a fɛ i tɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ a la samiya nɔ an bɔra ɲɔgɔn fɛ ka tournée mun kɛ u ye kuma mun fɔ dilanlikɛ kumaw kun don u ye kuma mun fɔ kalalikɛ kumaw don u ye kuma mun fɔ Ala de y'a co ni résultat sɔrɔla parce que ni bɛn ma kɛ baara rɔ baara tɛ se ka résultat ɲuman sɔrɔ donc ne hakili la éleveurs ko ka ministre fo yiri baaralaw ko ka ministre fo sɛnɛkɛlaw ko ka ministre fo k'u ye baara min kɛ faso baara don n'u ka premier ministre fo an ye ka jamanakuntigi fo n'i y'a mɛn jɔnkina i b'a fɔ sababu ɲuman Mali ka bon n'o tɛ caman kɛra dɛ mais halisa an b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri parce que ni Mali bɛna diya a tɛna diya fɛn wɛrɛ la ni dun ka fa tɛ foyi tɛ Mali bolo ka tɛmɛ sɛnɛ ni baganmara ni yirituru kan n'an tɛmɛna o kan dɔrɔn an y'a jɛ. I n'a fɔ a laɲininen don cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Mali sɛnɛkɛlaw ani baganmaralaw ni mɔnikɛlaw ni jiriturulaw olu tɔgɔla soba n'o de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kunkanko ɲɛnabɔ u kelen bɛ ka i hakili da fɛn min kan n'o de ye ka sɛnɛ, mɔni, baganmara ani jirituru k'o kɛ misali ye Mali kɔnɔ ani farafinna gun kan. Ye sɛnɛko jateminɛ o tun ye hakilina min da k'a fɔ ko o bɛ kɔɔri hakɛ min sɛnɛ Ala barakala o y'o sɔrɔ fɔ ka tɛmɛ o kan malo bɛ ten ɲɔ bɛ ten n'i ye an yɛrɛ ka baganko jateminɛ ani jɛgɛmɔ an tun hakili bɛ min na ko o bɛ sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na bi an ma tila san na fɔlɔ mɛ an ye jateminɛ min bɔ ni Ala sɔnna ma an ye chiffre min objectif min sigi an bɛ tɛmɛ o kan donc o hakilijagaw de bɛna bɔ yan ani ka baara minnu kan ka kɛ san wɛrɛ ko olu bolo ma da ka hakilijagaw bɔ o kan ani min tɛmɛna ka ban. Danaya danaw dɛmɛ pour que an ni aw ka baara kɛ k'aw dɛmɛ
Bakari bɔra k'a ka jamukan fɔ ne yɛrɛ bɔra ka jamukan caman fɔ tubabukan na Bakari ka jamukan kɔnɔ a ye fɛn fila fɔ a ko k'aw ka terrain ko o sɔrɔla ko diyara a ye an y'a ye terrain kɔni an y'an ŋaniya k'a di aw ma Sotiba parce que an b'a dɔn Sotiba ye ɲinikɛyɔrɔba de bɛɛ b'a dɔn n'aw bɛ yen aw ka fɛn caman bɛ se ka dilan a bɛ se ka fɛn si caman sɔrɔ yen hali a tɛmɛtɔ ye misiw ye misi minnu ni misi ɲumanw b'a la donc an hakili la baara in so in a kan ka jɔ yen de a y'a musaka ko min fɔ n'an ko y'a fɔ cogo min na n'Ala sɔnna ma an tɛna saliya o la an b'a dɛmɛ pour que musaka in ka se ka sɔrɔ yɔrɔ in ka se ka jɔ min ye APCAM yɛrɛ budget ko ye salon a kuma fara ne ɲɛna yan ne ko pour que ka budget sɔrɔ fo sɛbɛn de ka dilan a la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sɛnɛkɛla ninnu ka soba n'o ye APCAM ye a bangera an ka jamana kɔnɔ san 1987 san a ka wuli ka jɔ o n'a ka laɲini o bɛnnen bɛ ka sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw baganmaralaw jiriturulaw k'olu lafasa ni k'u ka hakɛw ɲini ka d'u ma sariya kɔnɔna na. Fanga ɲini jɛkulu Senas faso hɛrɛ y'a ka kɔngɛrɛ tako filanan kɛnɛ sigi sen kan Maison des Aînés la Amdalaikaw fɛ yen nɔ politiki mɔgɔ caman olu bɔra ka caya ka kɛnɛ in lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔ ma ɲɛmaw Sherifila Jabaniso tɔgɔ la Tata Ture Mohamed Sidibe. Ni lajara belebeleba in kɛra Senas faso hɛrɛ kan kɔngɛrɛ tako filanan baaraw dayɛlɛni a kɛnɛ ka Senas faso hɛrɛ dɛmɛbaw a n'a kanubaw ka bɔ Mali marabolow la fo ka taa se Bamako faba sigida 6 ma ani ka bɔ fan wɛrɛw la ni lajara belebeleba in kɛnɛ kan fɛn min ye jɛkulu wɛrɛ mɔgɔw ye parti politiki sira kan o ɲɛmɔgɔw caman kun b'a kɛnɛ kan olu fɛnɛ y'u ka wulikajɔ boloda walasa k'u ka teriya ani kanuɲɔgɔnya yira Senas faso hɛrɛ mɔgɔw la. Bozmana Sako tɛ mɔgɔ ye min tɔgɔnen don Mali la a ye min kɛ maliyɛnw ye a ye min kɛ Mali la bɛɛ b'a dɔn a ye Mali kunna wolo o tuma na a ye ko kɛ Mali la tun bɛ mɔgɔ ɲɛna k'a tun tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko ministre bɛ démissionné mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ k'a fɔ ladiriya la nin tɛ bɛn ne ma ministre premier ministre bɛɛ bɔ a la parce que kan ka kan donc o de y'an bɛɛ nati bi parce que Zumana ye ko min kɛ a kan bɛɛ sɔn hakili bi jamana bɛ yɔrɔ min na jamana firilen don jamana bɛ gɛlɛya la mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana bɔ ɲɔgɔn la an min bɛ opposition na fan bɛɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka lajɛ min bɛ bɛn an ka baara kɛ o sira kan mais ka ko dogo dogo nafa t'o la koyi min kɛra immigrés ye bi bɛɛ y'a ye k'a fɔ a signera a ma signé don o don b'u ta o ŋa ɲi a vidéo bɛ hali ne poche kɔnɔ bi n'i y'a ye dabali bɛ ban min bɛ k'u la min bɛ jamana kɔ ka don o don o de y'an se yan bi pour que an ka lajɛ ko ka kɛ cogo min na kuma sen fɛ bɛɛ ko Zumana wuli n'i sera ka fɛn o fɛn kɛ ka mɔgɔw tugu ɲɔgɔn na ka partiw tugu ɲɔgɔn na pour que fɛn min bɛ na an ka se k'a kunbɛn jamana bɛ taalen cogo min na i yɛrɛ t'a dɔn a bɛ taa sira min fɛ accord signera a kalo 18 bi fɛn ma bɔ a nɔ na n'a ma tiɲɛ a ma ɲɛ. U ka kɔrɔfɔw la Senas faso hɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw n'o y'a président d'honneur ye ale y'a hakilinaw di ka ɲɛsin jamana bɛ ka maracogo min na bi wa a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a da sera kunnafoni min n'o cɛrina décembre kalo tile 21 san 2016 min n'a tɛmɛna Mali jamana ani Royaume Hollande jamana ni ɲɔgɔn cɛ a da sera o fɛnɛ ma wa a ye dama kasi ni waleya ye waleya min n'o bɛ ka kɛ faranfinw na nanzara jamanaw la. Congrès ordinaire ni y'a siɲɛ filanan de parce que o fɔlɔ kɛra 2011 décembre kalo la an ka sariyaba n'o y'an ka parti yɛrɛ ka sariyaba ye n'o satu o ko san 5 congrès kan ka wele ka sigi donc an ye ko bɛɛ kɛ o san 5 kɔnɔ congrès ka se ka sigi ni y'a siɲɛ filanan ye ayiwa an nisɔndiyalen de y'a ye k'a fɔ délégués sera ka bɔ fan bɛɛ fɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a dɔn congrès ko n'i bɛ mɔgɔw lajɛlɛ a tɛ taa musaka kɔ ayiwa an bɛna bureau politique kura sigi o ye sariya ye o bureau politique kura la bon tɔn n'o bɛna décider maakɔrɔw bɛ se ka to yen kuraw bɛ se ka don an kɔni ka laɲini min ye denmisɛnw ka caya la ani musow ka jɔyɔrɔ fana ka bonya n'o tɛmɛna an bɛna ngɛnɛ dɔw siri parti taabolo ani jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ an kunna ye min ye ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ o laɲini dɔ ye n t'a sɔrɔ ma nazarakan na n bɛ segin a kan an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali n'i y'a lajɛ politique tɔn ka ca ni 100 ni kɔ ye
dɔw b'a fɔ ko a ka ca kojugu politiki tɔn tɛmɛnen kɔ association bɛ yen syndicat bɛ yen nɔ a si tɛ dunan ye a bɛɛ ye maliyɛn de yɔrɔ dɔw la an kungilenw tɛ kelen nka ne y'a jateminɛ k'a fɔ mali ko normalement n'i ye maliyɛn kɔni cɛ ni muso fɛn fɛn bɛ mali bɔ nɔgɔ la i kan k'i sen o la. Ni lajɛra belebeleba in kɛnɛ kan jɛkulu minnu sigilen don parti politiki tɔgɔ la olu ɲɛmɔgɔw ye parti gafew yɛlɛma wa a kɛnɛ kan u tilala k'u ka bolofaraw la kurakuraya lajɛraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni Jɛnɛba Sɛk ale ka dɔnkili dumanw dali ye. Projet Paflapum olu ka baarabolodalenw bɛ ɲɛsin baganmara ni olu dɛmɛbagaw de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɔnɔko nasiraw fɛ u ka baarabolodalen kun naani na u y'o nun don ka bɛn juma tɛmɛnen de ma Usumani Sogore Mohamed Sidibe. Paflapum ye projet ye mun bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nɔnɔ baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganmaralaw a ka baarabolodalen fɔlɔw senfɛ o sera ka nafa caman sama ka se baganmaralaw ma ni fɛɛrɛw ye n'o bɛ tali kɛ bagan si ɲuman sɔrɔli la nɔnɔ lasagoliko ɲuman a bamayɛlɛmali ka taa se a feereli ma ni projet in sabu ye bi baganmarala caman de bɛ minnu ye yɛlɛma don u ka baara kɛcogow la ka se k'u kunda fɛɛrɛ kuraw kan mun kɛra sababu ye ka yiriwa sabati u bolo o de y'a to projet min i bolo mana bɔ Kayi marabolo nɔfɛ ka se ka to o laɲini kelenw sabati ye ni a ka projet bolofara naaninan doni ye bala mun kɛra minisiri ka ciden fɛ ka ɲɛsin baganmara ani sɛnɛ ma. An bɔra ka Paflapum kati tako naaninan lancement kɛ sisan o an bɛ foli bila Paflapum mɔgɔw ma ani Vétérinaires sans frontières Suisse mɔgɔw donc tako naaninan in o bɛna kɛ baara ye baara min b'a to nɔnɔ ko bɛ ba sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ. A b'a dɔn k'a fɔ san o san Mali bɛ nɔnɔ min importé ka bɔ kɔkan na a bɛ taa miliyari 15 ka se miliyari 20 ma an bɛ fɛ ka dan de siri o la walasa misi caman b'an yɛrɛ bolo misi hakɛ min bɛ an bolo Mali la yan n'i ye u baara ka ɲa an mago tɛ ka nɔnɔ importé ka bɔ jamana si la donc fɛɛrɛw de bɛna tigɛ walasa o misi ninnu bɛ se ka nɔnɔ bɔ hɛrɛ la ka misi ninnu ka kɛnɛya sɔrɔ u ka balo sɔrɔ ka fa u ka nɔnɔ caman bɔ nɔnɔ in ka se ka collecter ka distribuer ka commercialiser a laban na an ka laɲini ye ka usine ba dɔ de sigi sen kan Bamakɔ min b'a to nɔnɔ fɛn fɛn bɔ o kana gala cogo min na nɔnɔ in ka se ka bila population ka disposition. Jaw tɛmɛnen kɔfɛ projet in ka laɲini fɔlɔ a filanan a n'a sabanan kan projet ɲɛmɔgɔ labanna ka walawalali kɛ projet ka laɲini naaninan kan. Bi tako naaninan in na an b'a fɛ parce que an ye jaabi dɔw sɔrɔ bi ni an ka nɔnɔ ko ye Bamakɔ n'a lamini k'a daminɛ Kasela ni Welesebugu la nɔnɔ cayara k'a daminɛ an ka nɔnɔ feere yɔrɔ min bɛ yan kiosque nɔnɔ bɛ k'an kɛ feere la kosɛbɛ donc olu jaabi ɲuman minnu sɔrɔla an ko an bɛ gafe ɲini k'a ko la pour que mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka baara kɛ n'o gafe ye n'i bɛ nɔnɔ baara kɛ an ye jaabi min sɔrɔ filanan ye mun ye an ye jaabi min sɔrɔ an kana to Bamakɔ kɛnɛ dɔrɔn kan k'an ka ta ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan fɛn min ye Kayi ye donc o de y'a to Kayi région bɛɛ la an taara o kɛnɛ kan mais n'an ko Kayi région bi an bɛ min kalama nɔnɔ ko la o ye Kita cercle ye o ye Kayi cercle ye o ye Jɛma cercle ye o ye Ɲoro cercle ye mais o kɔrɔ tɛ a datugunen don fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔnɔ ba dɔn k'an yɛrɛ ka nɔnɔ kɛ ba dɔw la ani ye wele san ma an bɛ se an bɛ baara ko kɔnɔna la donc bi lajɛ Paflapum kati mana baara ko kan filanan fana ye mun ye o ye nɔnɔ cayara Bamakɔ kosɛbɛ an ka baara kɔnɔnaw la donc an ka laɲiniw ye min ye o ye ka nɔnɔso ɲɛnamaba dɔ jɔ min bɛ se ka bayɛlɛmali kɛ min bɛ se ka hali yɛɲɛnaw min n'a fɔ lamina a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o bɛ kɛ minɛn ye min cɛ bɛ ɲa kosɛbɛ komi tɔw b'a kɛ i n'a fɔ nɔnɔ min bɛ bɔ jamana wɛrɛ la hali n'u man ɲi u bɛ minɛn mun kɔnɔ emballage bɛ na o emballage ye cogo ka ɲi donc mɔgɔw b'a jateminɛ komi fɛn in ka ɲi ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka nɔnɔ kan ka sɔrɔ an ka nɔnɔ bonya. Dɛmɛbaga jɛkulu bɛ projet in na n'o bɛ tali kɛ VSF Suisse la Cap Demeso ani Fenalɛ olu fana yera baara in nun doni kɛnɛ kan wa u m'u ka nisɔndiya dogo ni fɔlɔ minnu tɛmɛna olu ɲali ye. N'i y'a mɛn Paflapum adamadenw de jɛra ka bɛn k'u yɛrɛ organiser ka fɛɛrɛw sigi u bɛ se ka nɔnɔko lataa ɲɛ cogoya min na n'an ko nɔnɔko an ma nɔnɔ wɛrɛ fɔ an ko an yɛrɛ ka misiw nɔnɔ donc n'a fɔra ko o phase naaninan de bɛ sen na c'est que fɔlɔ ɲɛna filanan ɲɛna sabanan ɲɛna ni ninnu tun ma ɲɛ an tun naaninan fɔ hakilina b'an na n'a fɔra k'a bɛ se Kayi kaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko olu labɛnnen don ka ban an bɛ se ka fɛn mun fɔ hakilina mun ye Paflapum fɔlɔ yɛrɛ sigi
o hakilina ka kɛ taɲɛ fɛn ye ka ikaw nafa ka bɔ a la an b'o de fɔ ka kuma daminɛ ka kɔni baara ye nu doni ɲɛ ka ye délégation ye taama dɔ kɛ ka taa Kasela ani Welesebugu kɔnɔ n'olu ye misali ye projet bolo nɔnɔ baarali ɲana minnu bolo a ka baara kunfɔlɔw la projet Paflapum tako 4nan a kun cɛra ni dumuniw nɛnɛli ye nɔnɔ bamayɛlɛmana ka kɛ minnu ye. Congrès pour la justice dans l'Azawad CJA jɛkulu in ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan Hôtel Salam na Bamako kuma ɲɔgɔnyaw bolila jɛkulu in yɛrɛ ka baara bolodalenw a n'a ka baara kɛlenw de kan Kadija Kite Samba Traoré u ye fɛn min sɔrɔ an k'o ɲɛmada. Octobre kalo tɛmɛnen jɛkulu min bɛ wele ko Congrès pour la justice dans l'Azawad o sigira sen kan Kel Ansaru fɛ tamasɛkiw ka siya bolo fara dɔ don a ka laɲiniw ye ka se ka jamana basigili sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie bɛnkan sɛbɛn a bɛ se ka wale cogo min Mali marabolo fila la jamana kɔrɔyan fan fɛ n'o ye Tombouctou ani Taoudeni ye ni kunnafonidi kɛnɛ min sigira sen kan a dabɔkun de ye ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye Congrès pour la justice dans l'Azawad sigili kun kan a sigilen kana se bi ma baara minnu kɛra a fɛ ani baara minnu bolodalen don a fɛ don nataw la walasa Mali kɔrɔyan fan gɛlɛya bɛ se ka ban. Député tiɲɛ don mais yanni n ka kɛ député n ye kɔrɔ bɔ n ye kɔrɔn fɛ k'a ye n ye yɔrɔ min k'a ye ne de b'a dɔn degun min b'an somɔgɔw k'a ye degun in kɔnɔna na aw k'a dɔn ne ka commune ne élu commune min na n'o bɛ wele le cercle de Gundam o cercle la an ka dugulabila 16 de bɛ yen commune 16 de bɛ yen o commune 16 12 ye finmaw ye 4 ye jɛmaw ye ayiwa 4 bureau sigi a ɲɛmɔgɔya bɔra jɛmaw de la a bɔra jɛmaw na an ko an tɛ se k'a to an b'an ka jɛmaw to u yɛrɛ bolo fan bɛɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ni fɛn min ye bonya ye ni fɛn min ye hɛrɛ ye k'a kunsi an fanfɛla ma a kana fɔ maa si kɔ o de y'a to an finmaw y'an sen don a la ka se k'u canaliser a kana na kɛ bonya degunnen ye an bɛɛ parce que kɔnɔkulu de bɛ jɛ ka pin fɔ an bɛɛ ka pin fɔ k'an kunsi sira kelen ma nin jɛkulu bɛ sema kɔnɔ a bɛ sema kɔnɔ nin jɛkulu a tɛ bɔ les accords de paix hukum kɔnɔna na a kun ye accord ka k'a ɲɛma jɛman kana bila finman kana bila parce que n'an y'a tugu la kɛra jɛman ko ye finmanw bɛ bila a bɛ komi foyi de ma ɲɛnabɔ donc an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye kɔni an député tɔw b'a la député kɔni tɛna a ka jamana kɛlɛ ko bɛɛ ma na fɔ kama fɛn dɔw bɛ yen an ka boli to bɔrɛ kɔnɔ k'a sɔn. Congrès pour la justice dans l'Azawad aminako de ye ka sigi ka fɔw caya don nataw la ni Mali jamana ɲɛmaw ye ani fanga bonda wɛrɛw. Yɛlɛmaninkaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don u ka dugu kɔkanama u jɛra ka kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ min ni nabagaw bɔra Mali jamana kɔnɔ ani kɔkan ka na kɛnɛ kan wa politikimɔgɔw fana caman u nana ka n'u bilasira ka jiru la ka fɔ olu bɛ hakilina kelen na Mariétou Diallo Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Yɛlɛmanika minnu sigilen don jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan k'u cari diɲɛ fantan 4 bɛɛ kɔnɔ olu kɛlen don ka association belebele dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ a ma ko association des ressortissants du cercle de Yɛlɛmani Dagakane u ye ɲɔgɔn ye ba dɔ sigi sen kan dimanche don ka Yɛlɛmanika tɔw fo k'u barikada barisa u y'u jɔyɔrɔ fa maire kalata in na u ka cercle kɔnɔna la ka mairiw sugandi minnu bɛ da ka miiri ni Yɛlɛmani cercle ka taa ɲɛ association in bangena papier kan san 2014 wa ka taa o don na fo bi a ye baara caman kɛ walasa cercle ka taa ɲɛ. Bon, on a une meeting organisée bi parce que nous avons hakili bala 30 octobre passé on a jama kelen de wele ni salle kelen kɔnɔ yan ka sensibiliser a population wele an ma taa parti kelen défend o la u b'a fɔ ko Dagakane ye politique kɛ parce que an ye société civile de n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ la preuve en est que 12 communes de bɛ Yɛlɛmani commune dɔ la an bɛ taa ko an bɛ commune ka réalité de lajɛ n'an ye liste lajɛ mɔgɔ min bɛ ɲɛma n'a sɔrɔ mɔgɔ ɲuman don n'a sɔrɔ mɔgɔ faamuyalen don an tɛ parti tɔgɔ lajɛ an tɛ parti lajɛ an b'a ko a ye voté nin ye an taara yɔrɔ la an ye baara kɛ ten de population fana y'a faamu u ye baara kɛ ten ce qui fait que maire kɔrɔlen fɛn fɛn bɛ an y'a bɛɛ wuli ka bɔ yen an yɛrɛ sago ye minnu ye u sigira donc n'i ye jama wele k'a fɔ a ye nin baara kɛ u y'a baara kɛ a ɲɛma foyi ma jɛ a wajibilen b'an kan bi yan an élection bannen kɔfɛ ka tila k'u wele tuguni nin salle kelen kɔnɔ ka u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara ɲuman kelen na.
ka bɛn ni san filanan anniversaire ye u ye ni meeting belebeleba in sigi sen kan ni ka diplôme di association in cɛbaw ni a musobaw ma minnu sɛgɛnna kosɛbɛ walasa u ka cercle ka taa ɲɛ kaso jugu ni bugɔli jugu kɔfɛ association président y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ ninnu ni bonyamasegi ka kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mɔgɔ o mɔgɔ ye association in dɛmɛ ni wari kasabi ani hakilina ɲumanw ye olu bɛɛ ye diplôme sɔrɔ baara daminɛ ni sisan cɛ jɔn ni jɔn y'a nin don baara in dafɛ jɔn ni jɔn sɛgɛnna ka tɛmɛ bɛɛ kan jɔn ni jɔn ye fɛn kɛ fo diɲɛ b'a la kali jɔn ni jɔn ye ko dɔ kɛ ko mun hali ne yɛrɛ t'a dɔn ko koɲuman don mais a kɛra koɲuman ye dagakan de ma an y'olu mɔgɔ damadɔ de sigi tan an ye papier d'u ma fɛn fɛn kɛra tan a tilancɛ bɛɛ ka bɔ mɔgɔ ba fila fɔlɔ la olu y'an ka président d'honneur ye u y'an dɛmɛ vraiment an bɛ degun o degun na n'an kasira u bɛ kasi n'an yɛlɛla u bɛ yɛlɛ financièrement u b'an dɛmɛ n b'a ɲini yɛlɛmanikaw fɛ n b'a ɲini mali denw bɛɛ fɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma mali bɛ yɔrɔ min na bi mali mɔgɔw tɛ fitina la an bɛ basigi de ɲini an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ basigi kɔnɔna la fanga tɛ foyi foyi sensibilisation kuma la dɔrɔn k'a kuma fɛ k'i la faamu o de y'an ka taabolo ye n b'a ɲini bɛɛ fɛ fana an ka baara kɛ n'o cogo ye fanga tɛ foyi ɲɛnabɔ n'an bɛ fɛn fɛn ɲini an ka kɛ dalojalaw an ka ɲɔgɔn faamuya la o ka fisa ni an ka mankan wuli u bɛ ka fɛn mali mɔgɔtɔ la bi nin b'a yira k'a fɔ denmisɛnninw an ye u dɛmɛli min kɛ a dɛmɛni a ye nafa sɔrɔ komi n y'a fɔ aw ye cogo min na sisan nɔ commune 12 u ye commune 11 sɔrɔ sira siɲɛ kelen commune 12nan yɛrɛ fana lisi kelen de bɛ yen nɔ kuma lisi ma se ka kɛ 2 ye donc hali o yɛrɛ an bɛna ɲini cogo min na o sera ka kɛ pour que n'an bɛ se ka u bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ olu fana na a tila mɛ an kɔntannen don bi an sewalen don parce que denmisɛnninw ye wulila u y'a yira k'a fɔ développement de commune o de y'u ka hakilinata ye komi n y'a fɔ cogo min na yɛlɛmani dagakan marakan na a bɛ yira de développement ani ɲɛta de yira donc ni denmisɛnninw yɛrɛ k'u bɛ ɲɛta de fɛ commune kɔnɔna la anw fana minnu bɛ yan nɔ n'an ye an bɔyɔrɔ fana ye yɛlɛmani de ye n'an bɛ yan n'u sera an ma k'u bɛ ɲɛta ɲini je pense que an kan k'u dɛmɛ o ɲɛta la an y'o de kɛ et puis ala ye se d'u ma an b'a ɲini u fɛ dɔrɔn u ka bɛn pour que ɲɛta in bɛ se ka sabati cogo min na pour que an ka continuer k'u dɛmɛ en tout cas tant que u bɛ dɛmɛ sira kan n'ala sɔnna ma an fana ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ u fana na pour que u ka se ka ɲɛ sɔrɔ bɛn kɔnɔna la an ka yɛlɛma an ka commune kɔnɔna la yɛlɛma de an k'an bolo di ɲɔgɔn ma denmisɛnninw ye mun kɛ sisan k'a daminɛ kayi fo kidal fo kayi fo japon marakaden bɛ fan o fan ni yɛlɛmani bɔnsɔn don ni yɛlɛmani bɔkolo don u bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ an ka dugu taaɲɛ fo ka sabati o dun tɛ se ka sabati fo an ka da an ka ɲɛmɔgɔw la donc ne bɛ mun ɲini yɛlɛmani taw bɛn parce que ɲɛta tɛ se ka sɔrɔ ni bɛn tɛ ni maire kalata nunu kɔfɛ association yelimani dagakan ale ka haminako fɔlɔfɔlɔ bi o de ye ka yelimani sira dilan k'a kɛ gidɔrɔn ye jagokɛla mangamanu olu ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ani commune 3 maire ka lapasa jɛkulu commune 3 mairie ka lapasa jɛkulu u jɛra ka rue marchandise sugu sigi sen kan anu donna décembre kalo tile 16 a bɛ to sen na fo janvier kalo tile 2 a bɛ kɛ a kɛyɔrɔ kɔrɔ de la commune 3 arayi kɛrɛfɛ Musa Fomba Ibrahim Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ nin a dabɔ kun ye d'état minnu bɛ n'u dɔnnen tɛ u ka se ka lakodɔn population bolo o ye kelen filanan fana a bɛ se ka kɛ sababu ye u ka sɔrɔ ka se ka dɔ fara u kan et puis commerçants dɔrɔn tɛ ani artisans an bɛɛ lajɛlen bɛ baara in kɔnɔ bon client ko an bɛ ka appel lancer pour que client ka se ka na parce que n'i y'a jateminɛ pour le moment visiteurs minnu bɛ na vraiment a bɛ se visiteurs 600 500 jusqu'à 800 ma mais an ka laɲini mun ye a kana ka tɛmɛ nin kan halisa parce que vraiment an nana ni marchandise ye et puis minɛn caman nana pour que population fana bɛ se ka sanni sɔrɔ u kɛrɛla la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye quoi bon o fana bɔlen kɔfɛ on a fait un appel à tous les commerçants comme an bɛ waati min na sisan bɛɛ b'a dɔn Mali an bɛ crise min kɔnɔ waati ka gɛlɛn on a fait une réduction jusqu'à 15% an y'o exiger commerçant bɛɛ kan pour que mɔgɔ bɛ se ka fɛti kɛ lafiya kɔnɔ an kɔni bɛ appel min lase dɔrɔn Bamakɔ la lamini bɛɛ ka bɔ i kan na vraiment mɔgɔ bɛ minɛn min na o b'o bɛɛ sɔrɔ bon alhamdulilayi rabbil alamin an b'a sigi yaasa an yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn dɔn filanan fɛnɛ min ye sayɛlɛma ɲɛnajɛ don an bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ kɔnɔ o kɔfɛ n'an ye dɔɔni mun sɔrɔ an bɛ t'o kɛ k'an ka denbayaw balo alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala fo k'a barikada ɲinan kɔni vraiment alhamdulilayi ko tacogo ka ɲi an bɛ min fɔ Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛna su ni tile wagati ko tɛ fɔri in datuguni n'a dayɛlɛliko la n'i nana wagati o wagati i mago bɛ fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ yan nɔgɔya la ani hakilisigi ni basigi kɔnɔna la rue marchand depuis a daminɛ ne b'a participer quoi ne y'a san 10 ye
bon yɛlɛma caman kɔni donna a la vraiment y'a ye an tun bɛ jɔyɔrɔ min na yɔrɔ falenko la yɔrɔ fara sisan kɔni an bɛ ala deli min na o ye garijɛgɛ ko ye maa o maa nana remarchani kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka garijɛgɛ ɲuman d'a bɛɛ ma bɛɛ satisfait ka bɔ yan o de kɔni o y'an ka laɲini bon client bɛ ka na dɔɔni toujours kɔni an kɔni hakili b'a la sugu bɛ diya vraiment parce que a daminɛ ni bi cɛ don o don nin dɔ bɛ ka fara client ko la donc mɔgɔ bɛ se mɔgɔ o ye hakili sigi ko ye quoi y'a ye. donc farafina tiɲɛ ka minɛn ye minɛn sugu dɔ de ye min ni farafina musow mako b'a la ni farafina cɛw mako b'a la an ka se ka yira mɔgɔw la mɔgɔw k'a dɔn farafina tiɲɛ bɛ yan bɛɛ lajɛlen de kama ni ka se ka mɔgɔw masiri ka ɲɛ an ka kɔnɔ cɛ ɲumanw na kɔnɔ dɔrɔn ta an bolo min bɛ don kan na bololataw bɛ yen tɛgɛlataw bɛ yen cɛlataw bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen donc o bɛɛ lajɛlen k'u bɔ a la balanw fana bɛ sɔrɔ an bolo minnu bi ni cɛw ɲanalen don a kan mais bi musow de kɛlen don balantigiw ye ni cɛw ye balanw bila balanw bɛ yan nɔ mɔgɔw kan ka balan minnu don u yɛrɛ la cɛw man kan ka taama balan kɔ mais ni cɛw ye balan bila an kɛlen don ka balanw to musow bolo an ko farafina cɛ an ma sɔn o ma an kana balan to musow bolo balanw cɛw fana ka dɔ ta o la o de ka d'an ye donc an bɛ yan bɛɛ lajɛlen de kama musow dɔrɔn tɛ dɛ musow dɔrɔn ka masiri t'an bolo musow ta b'an bolo cogo min na cɛw fana ta b'an bolo ten donc n hakili la vraiment u ka faamuyali sɔrɔ a la u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka baara minnu kɛ an tɛ k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw kama an tɛ k'a kɛ jamana wɛrɛ kama an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ ka jamana. o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la ala ka sankura hɛrɛ di bɛɛ lajɛlen ma.